kaira Allah kira yawan kaira dare dare Muhammadu yawan mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan kaira dare dare Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi an baden TV Shrifula la jabagaw Mali kɔnɔ ni Mali ko kan wale ɲuman dɔ foli o bɛ ka taa sɔrɔ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma faw sigiyɔrɔw la an kelen ka fɛ Ala fama tantu ni ka barikada an bɛ soli kiraw la sɔn hɛrɛma kan n'o de ye Muhammadul Mustafa ana so dinga sanuma n'a ka sahaba ɲumanw o kɔfɛ an b'aw ladɔnniya ka fɔ bi an bɛ kuca la quartier la n'an b'a wele Amdalaye Seyidu Rasuli bangeni kisi ni nɛɛma b'a ye a ka kɛnɛ la ɲɛnɛmayali kucalakaw ka dangelen fɛ n'o de ye asubunallahu wa ni'mal wakilu morikɛ bayini senpar alhamdulilayi san o san a bɛ nin kɛnɛ sanumaba in seereya walasa bonya ko ani fusamantiya ko mun fɔlen don ala kira ko la an ka se k'an ka dɔntaw kawuriya o la cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na a ye ni wajuluba in sigi ka bɛn ne sɛktanburu kalo ye san 2025 alhamdulilayi jama bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka nin kɛnɛ sanuma in seereya min baara bɛɛ lajɛlen kɛra a ka misiriba dalala la an ka baaraw kun fɔlɔ daminɛna ni mun ye an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ya anaba asanumaw cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba aw bɔla yɔrɔ yɔrɔ ka nin kɛnɛ sɔrɔ ka bɔ Kucala ani Kucala kɛrɛfɛ duguw la ani dugu wɛrɛw i n'a fɔ Nsankurula ani Kadibala ani Wolenaso Bɛlɛso Wula ani Kumiri Nampɔrɔ belaka minnu bɛ yan ka fara Jikamana kan ani Kɔnina ani Kiana Cangaso Nampala ani Kɔrɔ Barans ani dugu wɛrɛw i n'a fɔ Nampala ka bara Sikaso ani Buguni ani Yelemani fo ka taa bila Mali kanubaga jamanaw kan i n'a fɔ Côte d'Ivoire Burkina Faso ani Laginɛ ani Senegal ani France an ka diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diinɛ ma bɔ diinɛ na silamɛya diinɛw ani kerecɛn diinɛw ani diinɛ o diinɛ n'o bɛ Kucala yan ka fara an ka dugu dɔnnibaw kan ani Kucala lamini dɔnnibaw bɛɛ lajɛlen Kucala cɛkɔrɔbaw ani a dɔnnibaw a fɛn o fɛn kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ ani an ka jɛkulu fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan an ka foli ani an ka barikada a bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma an ka kolabɛnnaw ani an ka organisatɛriw ani ɲumankɛlaw kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka kanubagaw an ma ɲinɛ fiyewu ka an ka foli belebele ani an ka barikada k'a ɲɛsin ka taa bɛɛ lajɛlen ma ani an ka kɔlɔsilikɛlaw n'o ye an ka fanga tigilamɔgɔw ye a fɛn o fɛn y'an sɔrɔ ani minnu ma y'an sɔrɔ an ka foli bɛ ka taa a bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ Kucala a diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen AMIP imama ani on conseil islamique silamɛya jɔsen o jɔsen n'a bɛ Kucala yan a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka fara IJIMA silamɛ denmisɛnw ka jɛkuluba o ɲɛmɔgɔw o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Kucala yan an sigira hɛrɛ Ala ka hɛrɛ amin sibi kɛnɛ sigira hɛrɛ Ala ka kɛnɛ wuli hɛrɛ amin Salo ayiwa an jɔra nin yɔrɔ kelen na yan a kɛra ka dugawu kɛ kɛra ko Ala ka san wɛrɛ d'an ma a kɛra ɲinan ta san yiri diyara Ala ye ayiwa an mun y'a ye an y'a ye tiɲɛ mun ma ye ɲinan naamu olu kɛra yen tiɲɛ Ala k'a tɛmɛni kɔfɛ hali Salo nin waati y'a sɔrɔ n yɛrɛ ka muso kelen bɛ yan nka ɲinan y'a sɔrɔ o tɛ yan tiɲɛ a taara tika hinɛ la Ala de y'o kɛ o tiɲɛ o ɲɔgɔnna camanba de fana kɛra tiɲɛ an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ o la amin a kɔrɔlen kɔrɔlen Ala ka saya ko ma lafiya ye amin o y'an ka kiti min Ala k'o nɔgɔya amin an bɛ taa jeliw ma Ala k'o nɔgɔya amin an balima silamɛw foli kɔfɛ tiɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka se yan naamu ko a bisimila ko a bɔra a ka so ko a nana a ka so tiɲɛ an bɛ dugawu k'aw bɛɛ ye tiɲɛ nako ɲuman na seko ɲuman na tiɲɛ
ala barakala alhamdulillah rabbil alamin kala yo jogo o be mo wati ma fa tiens barakala bela jerbe fo nam sigi yo bela jerbe fo tiens naba kala ngere bela jerbe fo nam amba yiri ala subhanahu wa ta'ala fe balwato bela jeni ala ko kene ya amin nga kene ala ka dafa nga kene amin mo mu ye mo yeni fende mo mu bolo ala ka fende oluma amin feme mi bolo ala ka dafa luta kan amin amba yiri ala subhanahu wa ta'ala fe anga jamana ala ka baraka do ala amin alhamdulillah an so jalen bi jamana ta pela jelen fo minu nana an minu ba fe kana an minu yere ta fe kana no ngani abia me befu ami kene mi kan ni no ye anga kiraba muhammadu ka bangali nyana je kene o ni soja kama ambi a digiya ka fo nala sonama mao mani oye yan kanu walma ya nyona wore kanu e hami glalendu basi ala yere ko ni ba fe ale ki kanu ki ka muhammadu kanu o ne muhammadu kanu dun ale ka bi ka ko bela jeden gla o sababu yala ga min be o de ka an laji wajulu kelaw ani kalandiw ni karamogo ananga nyemo ani mogo mino bi lameli kera ama yere laji ni mawludu ni mawludu kore me ay mi me anga karamogo da o de kore ko ga ijugo singeni an tigi muhammadu jugo ye samana yelema kasi adu nyogoma kabo saluna kana se nyinema eko muhammadu kanu bi ela o iye joli fara ika jugo yimaya kan iye joli boy ika jugo koluna o yere ki yere pese o konnana kabo salu mawludu la kasi nyinen kama bo nyinen ta fana tuguni ika fo kangania ke nye nyinen ta fana ye mi dobo jugo mana ka do fara nyuma kan halibi ko de mawludu koroye ola alhamdulillah men yo hakili tigo kilina halbi anga janto an yere la mi oye wala sanga mawludu ka ke baraji akana ke jurumwe ola kamogo fultuguni minu bola mawludu wera koro kana yano do bi bo mawludu koro ka dugula kana yanta kumbe yanga fana bi boya kata yoro wera ta kumbe ko amu fo ma ko jugo ke obilla dege dira parce ko ti yere bangi dum melego fana yiri ɲɔgɔn de kɛ a fɔla ko fɛnba dɔ bɛna dugukolo kan min hɛrɛ ka bon nka a nadon ni maa min sera ka seereya e fana bɛ dawula sɔrɔ ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan. nin kaloba in jira an na ka tila ka nin suba in jira an na an ka kiraba in n'a bangena ka bɛn bi ma o bonya o n'o karama an b'o kɛnɛ kan mana ko n bɛ foli kɛ alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a ta n kɛ kutar alimamiba la kana bila fo an ka ban min sigi mangara a yi sebara u taara alimami bɛɛ tɔgɔ la diɲɛ alimami bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo alimami bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na ka tila ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fo a cɛman n'a musoman denmisɛn ani maakɔrɔba ka bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala subahanahu wa taala fɛ ala ka san caman jira an na an ye bɔ min kana kɛ nin kɛnɛ in ka bi ala k'a k'an ye baraji ala k'a k'an ye ladili ye an bɛ fɛn minnu ɲini ala k'olu d'an ma an bɛ siran minnu ye ala ka an kisi olu ma ala ka barika don an na k'a don an denw na k'a don an kɔrɔw la k'a don an dɔgɔninw na k'a don an sɔrɔbaw k'a don an cɛkɔrɔbaw la. o kuma i ye alahu taala fana kanu o kuma ala kanu o bɛ taa laban alijinɛ kɔnɔ don de la ala ka an ni aw bɛɛ lajɛlen gɛrɛsɛgɛ don la o kuma shababul murabituna sallu an bɔra ka kuma a tɔgɔ la an ye a caman fɔ aw ye u ka hakililaw la ka tila ka caman fɔ aw ye u sinsinkun na ka tila ka caman fɔ aw ye u ka laɲini na. O kuma ni tɔni mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bi a lakodɔn bari a daminɛna bamakɔ o ni ministère b'a kalama wa papier b'an bolo papier min bɛ se ka taama jamana ni fan bɛɛ lajɛlen na aya i t'i lajɔ i t'i minɛ a la o kuma ka bɔ Sikaso fɛ ka na an sɔrɔ Kucala yan o kuma Mori denmisɛnninw fana bɛ o cɛsiri kelen na wa a b'o cogoya la dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ don a tɔgɔ dala denmisɛnninw na mais sijɛw bɛɛ lajɛlen welelen don a la dɛ. Bari mɔgɔw bɛ an bolo minnu yɛrɛ si bɛ taa san 70 la ka taa o sanfɛ ka jigin o dugu ma o kuma furabɔlaw bi a la kilisi dumantigiw bi a la kuranɛ aya ɲuman dɔnbaaw fana bi a la o kuma a kɛkun ye juma ye mɔgɔ sɔrɔ e yɛrɛ min ko ye mori e ka bɔ nɔgɔ dɔ la fɔlɔ filanan
mɔgɔ sɔrɔ i ka client minnu bɛ na i ma i kana na kɔnɔ gan ko dɔ la ka tila ka nata wari la ka u janfa u bolola fɛnw na o kuma ni tɔni ɲɔgɔn dɛmɛba de b'a kɔnɔ i tɛ se k'a dɔn f'i ka don a la o kuma k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye an tɛna kuma kuntala jɛnya o kuma an ka karamɔgɔkɛ a n'an ɲɛmɔgɔ n'o ye Ahamadu Konate ye a ko salon an bɔra ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko ɲinɛ n'an kumana ka o ɲɛfɔli kelen kɛ an kana jigin fiyewu f'an ka fayida kelen di maaw ma Alhaji Bayini Senbara kanu kosɔn ni o bɛ bɛn ciba kanu ma ka taa se Alahu Taala kanu ma ani dinɛ kɔnɔ o kuma an bɛ o fayida kelen di jama bɛɛ lajɛlen ma ni ka bɔ kuma na a y'u dayɛlɛ a k'u bila kanta la n'i y'a kɛ cɛkɔrɔbaw i ka nansɔngɔ ti dɛsɛ a kɔrɔ sinon gatigi n'a dɛsɛla a ka nansɔngɔ kɔrɔ don min a b'o dɔn gatigimuso ɲɛda la dɛ k'o don fana a ka jiw sigi cogo ti ɲa wa dumuni yɛrɛ kɛcogo b'a kamana gan o kuma Ala ka giriman k'an bɛɛ pɔsi kɔnɔ ayiwa o fayida ye jumɛn ye o le ye al-azan seli farida 5 ye komi o bɛɛ bi o kalama seli farida 5 min bɛ yen k'i kɛ azanu seli jɔ kotɛ dɛ seli wele i bɛ o sɛbɛn siɲɛ 5 n'i ye seli wele sɛbɛn siɲɛ 5 i bɛ sɔrɔ k'a nasi ko o kuma nasi kolen kɔ k'a cɛya i fɛ yiri dɔ bɛ yen u b'a wele ko dugale i b'o o kuru 5 fana ɲini ka fara a kan n'i y'o kuru 5 ɲini k'o don daga la i bɛ nasi nin kɛ a la ni Ala ka jɛ k'a tobi f'a ka mɔ kosɛbɛ ni cɛ lo i jija i ka koko 7 sɔrɔ a la ni muso lo i jija i ka koko 4 sɔrɔ a la san kɔnɔ siɲɛ 1 pe tant que azanu kɔni bɛ wele o dugu la e gɛrɛsɛgɛ fana ti jɔ yarɔ dugu kɔni misiri kɔni bɛ yen cogo min azanu bɛ kɛ cogo min e gɛrɛsɛgɛ fana bɛ yiriwa ta a ti tigɛ fiyewu mais tana kelen dɔrɔn de b'a la o tana ye jumɛn ye azan ti wele dugu min na k'i kana o kɛ i sigiyɔrɔ ye n'i taar'i sigi haya mɔgɔ ma kala kari ɲɛna o ye i yɛrɛ nɔ ye dɛ k'a kunu lajɛ ka na bi lajɛ Bayini Senbara a y'a yɛlɛma a y'a yɛlɛma ka kɛ mun ye a kɛra an bolo sanu de ye sanu ye mun ye maa min ye dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ i kɔni ye sanu sɔrɔ maa min ye dayɔrɔ jugu sɔrɔ i ma sanu sɔrɔ dɛ nka Bayini Senbara a y'a ɲɔni ka taa di sanu ma n'o ye lahara ye o kumana o tora an kɔnɔ ko n'an nana an k'o bonya kɛ k'o bonyamasegin kɛ k'o foli di Bayini Senbara ma a tilala tuguni ka neni don da ko ni nana ko n bɛ se k'a fɔ Bayini ye wa ko ni nana n b'a fɔ dɛrɛ ne bɛ se ka dɛsɛ k'o fɔ wa ko n k'a fɔ Bayini ye k'a baɲumaden ko i ko ten wa k'a faɲumaden ko i ko ten wa ko ni nana n b'a fɔ n'u bɛ min kɛ n na u b'o kɛ n na a ba ka ɲi nka a kelen ba tɛ a kɛra an bɛɛ ba ye n'a ba kun ma ɲɛ an t'a d'a ma dɛ nka a ba ɲɛna an b'a kɛ an bɛɛ ta ye n'a ba kun ma ɲɛ an b'a fɔ Bayini ba don sisan anw bɛɛ de ba don a ba ka ɲi anw bɛɛ ba ka ɲi maa min sera ka se nin kɛnɛ in na k'i bi kuma n'i ba ma ɲi i tɛ se ka se yan o kumana anw ye Bayini fo ka da o yɔrɔ kan a ye min kɛ anw ka cɛkɔrɔbaw ye a y'anw ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ minɛ anw na ka tila k'an ka musokɔrɔbaw bɛɛ minɛ anw na o la fana an fana b'a ba minɛ a la ka kɛ an ba ye tellement a y'anw baw kanu ka tila k'u dilan k'u ɲɛ ka diɲɛ ni lahara sira don u kɔrɔ o kumana anw fana y'a kanu n'o yɔrɔ de ye ko n'i nana ko n ko bonya masegi di Bayini k'a ni ce k'a ni baraji o kumana ko ka tila k'a yira a la tuguni n'i fɔra a kɔ k'i ma fɔ Bayini kɔ n'i ye Bayini muso sɔrɔ yen a kɔni kɛra komi i ye Bayini sɔrɔ yen nɔ parce que muso in bɛ min kɛ anw ye anw Zankurulakaw ye anw de b'o dɔn n'i ko Aramatu yanni i ka tu fɔ k'i ka tu to Senbara yɛrɛ ma n'i ko Arama o kumana Bayini yɛrɛ b'a laminɛ a b'a fɔ ko tu o kumana anw y'o di Bayini ma a ni ce cɛ ani muso maa ma se kɛnɛ sɔrɔ ani maa ma se ma kɛnɛ sɔrɔ ni ŋaniya bɛ yan an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen alimami a n'a dugutigiw ani ko labɛnnaw ani Bayini Senbara yɛrɛ a n'a ka ko labɛnnaw ani faama minnu bɛ yan maa bɛ kɛnɛ kan an da sera ma an da ma se ma foyi tɛ anw ye an bɛ foli k'a ye k'a waleɲuman dɔn nisɔndiya min b'an na alihamudulila Ala yɛrɛ de b'o nisɔndiya si dɔn o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka san caman jira an na Ala k'an ka bato kɛlen ninnu Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen an selen filɛ kɛnɛ min kɛ yan nɔ kɛnɛ lankolon tɛ
abina wajiri kene de la wajiri ke ba bayini de abe fɛn min fɔ a ye a kana ka nana dara ye a ye suma sama ɲini a kɔrɔ a ye fɛn ɲini aw yɛrɛ kɔrɔ fɛn min b'a a diɲɛ ɲɛ ka alahara fana ɲɛ wa o de bɛna fɔ a ye kɛnɛ in kan yan a kana ka nana dara ye a y'a jigin fɛn minnu bɛ fɔ a ye a ka tata dɔ sɔrɔ a la n'a sera a ka so a k'o waleya pour que a ka se k'o sɔrɔ sini an b'a fɔ lahara an b'a fɔ diɲɛ lahara bɛ ɲini diɲɛ na yɛrɛ de maa si tɛ taa lahara k'i bɛ segin ka na tuguni k'a fɔ i bɔra diɲɛ na k'e bɛ taa lahara komi segin ka na ɲuman wɛrɛ kɛ o tɛ dɛ i bɛ jɛ ka ɲuman de kɛ yanni ka taa. Ablaye Kulibali ka Pointar la. O ko a ma ko Ablaye Jɛma. An ye salon mawuludu kɛ. An ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Ala ka ɲinɛda jira an na. Amin. Ala sɔnna ka yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen la. An ma wa fɔ Ala ye. Ko ka di Ala ye cogoya min na. Ala b'a kɛ ten. O ye tiɲɛ. Yanni ka don n ka foli kɔnɔ. Burukina ka cikan bɛ yen. Ayiwa. An b'o lase. Burukina Faso. N'o y'an balimakɛ ye. Tiɲɛ. Mamadu Ture. Ture. San san a b'an tulomakɛ. Tiɲɛ. A bɛ na ni samaw ye. Tiɲɛ. An karamɔgɔ dɔ bɛ Burukina. Tiɲɛ. An jɛɲɔgɔn n'an kanuba. Tiɲɛ. Alhaji Basirima Fane. Tiɲɛ. San o san mawuludu la a bɛ san caman bɔ. Tiɲɛ. Ale b'an sama birifiniw. Tiɲɛ. Ani alikuranɛw na. Ko an k'an yɛrɛ dɛmɛ diinɛ baara la. Tiɲɛ. Ko ka di Ala ye cogoya min na Ala de b'a kɛ ten. Tiɲɛ. Ala sɔnna a kɔrɔkɛ fatura ka bɛn ɲinɛ mawuludu ma. Alahu akubar. Tiɲɛ na labɛnw ma se ka na. Tiɲɛ. A ye ciw bila ka na. Ko ka dugawu kɛ. Tiɲɛ. A taa ni walitaw bɛɛ. Tiɲɛ. Ko Ala ka hinɛw bɛɛ la. Amin. N'an bɔra yen. An bɛ nabaa bɛɛ fo. Bɛɛ fo minɛ. Denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba. Bɛɛ folen don. Tiɲɛ. Adamaden an kana kɛ an bɛ na mawuludu la ka segin ten. Tiɲɛ. Anw bɛɛ ko Bayini ka ɲi. Bayini ka ɲi. Bayini ka ɲi. Bayini bɛ min fɔ anw yɛrɛ bi cogo di. Kuma in de bɛ yen. Nafu t'a fo Ala k'an kisi o ma. Amin. Lahara in bɛ ɲini diɲɛ na de. Bayini bɛ min fɔ anw ɲɛna anw minnu min na anw b'a lamɛn n'anw fana taara o sabati an ka du kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ Bayini bɛ yen. Silamɛya in ka di dɛ. A ka di yɛrɛ i b'a fɔ ka dan yɔrɔ yɔrɔ a tɛmɛn'o bɛɛ kan. Fɔlɔ la i kun bɛ taa dunanya na u b'i ja jatigila la i jatigɛlen de bɛna si u bɛna min kɛ la ni Ala tɛ maa si t'a dɔn. Mais silamɛya de nana ka na o bɛɛ nɔgɔya k'an bɛɛ kɛ ba kelen fa kelen woloma tɛ yen. Hali bi an bɛ dugawu kɛ waati koron kama san caman bɛ Alahu Taala bolo Ala k'a yira an na. Ne ka kuma laban ne b'a ɲɛsin musow ma n baw n kɔrɔmusow n dɔgɔmusow n denmusow a y'aw hakili to fɛn dɔw la o ye mun ye o ye bi denmisɛnnin minnu bɛ suɲɛ na fɛn wɛrɛ tɛ aw musow kɔ dɛ k'i kɔnɔman to yen ka t'i bolo don i cɛ ka pɔsi kɔnɔ k'a ka wari ta i den bɛ kɛ zɔn ye wa karamɔgɔ tɛ se k'a dilan aw ye karamɔgɔw tɔɔrɔ i bolo don i cɛ pɔsi la k'a wari ta i kɔnɔma k'i den kɛ zɔn ye i bɛ taa karamɔgɔ kɛrɛfɛ nasi kɛ ɲɛ sɛbɛnni kɛ ɲɛ a t'a bila a bɛ sa ni sonyɛni ye fo aw k'o de dabila hali n'i kɔnɔman tɛ ka n'i cɛ ka wari ta a kɔfɛ ka n'i bolo don a ka poche kɔnɔ hali ni fini dir'i ma taa ko ka n'i bolo don a ka poche kɔnɔ. Alhamdulillah an b'an ka cɛkɔrɔbaw fo min n'u cɛ sira ko la a n'an ka musokɔrɔbaw kabini mawuludi ko daminɛna o ma to kɔ toujours o b'an nɔfɛ an k'a kɛ tan an k'a kɛ tan ka sababu kɛ denmisɛnninw yɛrɛ nana a faamuya o yɛrɛ de o nana bɔ ka na baara kɛ an bɛ denmisɛnninw fo o la yɛrɛ yɛrɛ denmisɛnninw sera ka bɔ ka n'an dɛmɛ an ka baara la o ni ce yɛrɛ ye an bɛ se k'i mɔgɔw fo ko ni ce o ni baraji. Ne ko min fɔ denmisɛnninw ɲɛna o ka bɔ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen to yen ka sababu kɛ cɛkɔrɔba ni fɛn dɔ bɛ bɔ ala la musow bɛ ka bɔ a la an de bɛ ka don a la mais dɔw bɛ ka kɛ ala ko kɛ i n'a fɔ tulonkɛ ko de don tulonkɛ ko tɛ dɛ n'i ye min kɛ ala ko la i b'o de ɲɛ sɔrɔ an kɔni an bɛ an ka karamɔgɔ fɛnɛ fo ne ye Bayini Sɛnpara ye a n'a ka mɔgɔw ani ci ani cɛsiri cɛsiri b'a la ka ɲɛsin an denmisɛnninw ma min tun b'an yɛrɛ la ka ɲɛsin an yɛrɛ ma san sɔrɔ caman fɔlɔ an ka ko la assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh. Kɛnɛ min ni a ka bi sa ni kɛnɛ tɔw ye don kɔnɔ ɛriw kɔnɔ sanw kɔnɔ kalow kɔnɔ
an filɛ nin ye o kɛnɛ dɔ de kan an bɛ ala fo ka ala barika da ala min ye nin kɛnɛ in yira an na ala min bi yeli kɛ farafinna ji bolita la an bɛ ala fo la ka ala barika da ka ala waleɲuman dɔn ka kɛnɛ in naba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ma sira yira la minnu na ka na an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ni o ye dunanw ye ka tila k'an ka maabaw bisimila kɛnɛ in kan o kumana ni o ye dunanw ye sabula ni dunan nana i fɛ o kumana i bi a bisimila ni ka ji d'a ma ni ka sigiyɔrɔ ɲuman d'a ma an bɛ tila k'an ka maabaw bilasira n'o ye an ka kɔlɔsilikɛbagaw ye n'o ye dunan kelen ninnu ye an bɛ o fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn an bɛ ala tanu tuguni ala min ye jɔnw pisaya ɲɔgɔn ye hakili la ani dɔnni na ani bonya na o la an karamɔgɔ ani an ɲɛjɔ yɔrɔ o kumana diinɛ sira kan n'o ye alhaji baɲini senbara ye o kumana ala y'i bila i ɲɔgɔnna camanw ye ni dɔnni ye ni ala ɲɛsiranya ye ni lemaniya ye ka tila k'i kɔrɔta i ɲɔgɔnna caman sanfɛ ni dɔnni ye ni lemaniya ye sabula i ye dɔnni kɛ ka tila ka dɔnni baara kɛ ni ma dɔw kalala o ma dɔnni baara kɛ baɲini senbara min ye kɔngɔkolonw taama o kumana saw cɛma bunteninw cɛma ka se ka ala taala ka diinɛ lase a laseliko ɲuman na baɲini senbara min ye a kan di k'a fɔ ko ale t'a fɔ ko diinɛ na ala ka sira kan ka tila k'a fɔ ko maaw ka yafa ma baɲini senbara min ma nata fiyewu fo ka ala ka diinɛ fɔ a ɲɛma an bɛ a fo ka barikada o la. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛ yen kucalakaw ka dangele n'o de ustaz baɲini senbara ye u y'a sɛnsɛn ka don kɛnɛ kɔnɔ a ye dakuruya fila min fɔ ni k'o kɛ bilasiraliba ye ala ka jɔnw ye an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. minnu bɔra yɔrɔ janw na ani minnu bɔra yɔrɔ surunanw na an ka foli ɲɛsin bɛɛ ma ala foli kɔfɛ ka ala barikada ala min sɔnna ka an bonya n'an jurumu ye an bɛ ala fo jibril ka ala barikada ka foli lase fɔlɔ kucalakaw ma kucala misiri 200 ani misiri 38 o de kan ka sɔrɔ kucala bɛ o alimamu tɔgɔra juma misiri 54 o alimamu tɔgɔra zawiya 16 o mukadamu n'o kalifaw tɔgɔra o de bɛ kucala yan olu bɛɛ tɔgɔra an b'a bɛɛ fo min ma min natɔ sɔrɔ an b'a ala deli o kana o taatɔ sɔrɔ baara daminɛna Allahu taala tɔgɔ barikama ye aya ونصلي ونسلم على من خاطبه ربه بكلمة لولا an bɛ sɔli ɲini dafɛnw la sɔn hɛrɛma ye n'o ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ye ale Muhammadu min ala b'a fɔ a hakɛ la إذ يقول لولا كما خلقت شيئا ala b'a fɔ Muhammadu hakɛ la ko lawla ma kalaktu shamsa wala qamara ko ni Muhammadu kun tɛ kalo ti da tile ti da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aya الكائل توسلوا بجاهي فإن جاهي عند الله عظيم ala kira de y'a fɔ a ko mɔgɔw ka tawassulu kɛ ni ale ala kira ye a ko ale ala kira ale ka lahɔrɔma min bɛ ale ala kira la ko ala yɔrɔ ko ka bon ala kira de ko tawassalu bi jahi fa inna jahi azimun inda Allah waye tawassul ke ne ala kira ye ne ala kira ka fasamandiya akabo ala yɔrɔ aha المجلس 22 في الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم ako ni ye sigiyɔrɔ 22 ye lil ihtifali ka sigi ala kira sallallahu alaihi wasallam ka nisɔndiya ni ala kira sallallahu alaihi wasallam aka bangeni aha الموضوع التوكل على الله walanda bɛ min ka su in na jɔn k'a yɛrɛ wakilu ni k'a jigi sɛmɛ Allahu ta'ala subhanahu wa ta'ala la walanda b'o de kan
iki jigi seme alala aha قال الله تعالى في سورة إبراهيم وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ebe kuma va moi adamade iki jigi seme Allahu Ta'ala la wati bele jelenna kechugo bele jelenna Allahu Ta'ala subhanahu wa ta'ala ya fo suratul Ibrahim kono ako munde be auna wode fo ne jonta yere jigi seme kata Allahu Ta'ala la وقد هدانا الله سبلنا كتا سرو الله تعالى انكشي كأنكنا كأمبلا سراتك نيماكا ولا نصبرن على ما آذيتمونا فني الإسلام سرو تورولا إكان ينا ما يكونو أكو إكان سبالي كو سبالي كو دا علاكا حسبنا الله ونعم الوكيل فين الإسلام سرو جربي كولا إبي سبالي بودا الله تعالى ولا نصبرن على ما آذيتمونا toro min yan soro jiela tige kono ko anga sabali ko da alaka o toro e jumenye ni nana jiya kono alabe mani do chima manake mabaye abe mani do chima atisila wati farela abi lagoshi abi togochen abi do rezo kono abi togochen abi lagoshi nimbela jelenye alaka jarabi do de joma no yi soro kika sabali ka dalaka wala nasbirana ala ma azaytumuna fami mani soro kika sabali iko da Allah ta'ala wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun sadaqallahu alazim wa ala Allah ala yarek jati mugo ki jigi sami Allah ta'ala dilla wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkiluna minhu yaji mu'minu ulu ku jigi sami Allah ta'ala la ala wasara jigi sami yoro e wodi ato mba fi Jibril nyana maya kono Allah ta'ala ma mashida jiya kono mimi se jigi koro nga jigi bi kalfa adama dema yani wati do reche jigi bi kalfa imade me mo se jigi koro mami femi mi se jigi koro we ala de ni yo fo abi famude ya nye dana wuliche mo tay mingo ko ali siraka jigita nga jigi bi kalfa adama dema yani sanga do che sabu ni ne ko nyi ken jigi ni sara do mina jigi mbiche ni karamugo ke ijigi ni karamugo sara do mina jigi bi ban mini ala ki jigi fa huwa hasbuhu ala de wasabai ala ka kanye jigi aha وقال أيضا في سورة الفرقان وتوكل على الحي الذي لا يموت ودو نيو دي فيه ولا نصبرن على ما أذيتمونا سلامك السبلي فين سورو سبلي ناي أكفلا على بافل هيرلا تورو كچا مؤمنو تورلا كيرو تورلا nabi nyumon torola udekuna ngo ya beda alaka wodeto sidna ali ayufo obenyefe ni fefen soro yene katlo mogodi ninge e ka da alaka alabi boda do dima na ala sonama o mafali aywa وقال أيضا في سورة الفرقان وتوكل على الحي الذي لا يموت الله تعالى تلالك في سورة الفرقان أكوي كي جيجي سمي مسألة مسا من تسا نو على تسا حي لا يموت أي على تسا أها ويقول الله تعالى أيضا ومن يتوكل على الله فهو حسبه صدق الله العظيم على بافو أني القرآن كنو
ako ni maa y'a jigi sɛmɛ ala la ala b'i wasa ni maa o maa y'a jigi sɛmɛ ala la ala b'i wasa ya rabbi Allahu taala k'an wasa ayiwa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير ala kɛra walanda yɛrɛ bɛ kuma o de ka jigi an ye walanda in kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ jigi de ye ala de ye jɔnw jigi faaba ye ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ka kumakanw na kumakan minnu n'o sɛgɛsɛgɛra dɔɔni b'o fɛ k'a fɔ a kumakan in ko sɔsɔ cogo t'a la ala kɛra ko nɛɛma ni kisi b'a ma ayiwa لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو سماكا وتروح بطانا ako ne adamaden sɔnna k'a jigi sɛmɛ ala kan balo min b'i bolo a dɔn ala de y'a d'i ma garisɛgɛ min b'i bolo ala de y'a d'i ma n'i y'i jigi da ala kan k'i wasa don ala la k'i ka wakilu don ala la wallahi Allahu taala يرزقكم كما يرزق الطير ala b'i garisɛgɛ kama yarzuqu tayra taqdu simakan wa taruhu bitana kɔnɔni b'i bɔ a ɲaga kɔnɔ badenw a bɛ ka den fila tɔrɔ a b'a o den fila to a ɲa kan ka bɔ ka taa balo ɲini kɛ mais kɔnɔni mètre carré t'a bolo dugukolo sanfɛ ko y'a ta ye a bɛ taa dumuni ɲini ni ala ka se ye ka dumuni kɛ k'a jɔngi fa tewu ka pan o bɛna taa manabɛlɛtigiw fana bɛ dugu ma n'olu y'a sɔrɔ u b'a fa a bɛ pan a den fila min fana bɛ ɲaga kɔnɔ a kɔfɛ olu fana sigilen don k'u ba kɔnɔ u ba bɔlen don a taalen bɛ dumuni ɲini na a bɛ n'a di olu ma wa a kɔngɔtɔ de taara mais a bɛna tuma min na a falen bɛ na a jɔngi o bɛ fa wallahi o tuma na o denw fana bɛ n'o dun o tuma na e ma ala ka se ye e ye ala ka nɛɛma ye jibirilu ala ma ɲinɛ e kɔ ayi ne b'a mɛn dɔw ka kuma na ni fandanya y'u sɔrɔ u b'a fɔ ko ye ko ala yɛrɛ ɲinɛnen don anw kɔ n'ala ɲinɛn'i kɔ don min a bɛ mɛlɛkɛl mɔti ci ka taa i sɔn cun i ka so kɔnɔ i b'a dɔn o don de ko ala bɛ yɔrɔ dɔn an k'an jigi sɛmɛ Alahu taala la an ka sabali a b'a tulo ma jɔ nin ko ninnu walanda minnu bɛ ka fɔ tan walandaw don minnu sɛgɛsɛgɛra a minɛna dɔnnibaa ɲumanw bolo n'Alahu taala sɔnna a ma fayidaw b'a kɔfɛ minnu bɛ di an ma wajuli i n'a fɔ an balimakɛ cɛmɔgɔ fɔ fana y'a fɔ wajuli tɛ tulo ye ayi a lamɛnni t'o ye wajuli kun ye ne ye nin fɔ nin jogo in bɛ ne na nin bɛ dabila cogo di don min na n ko Alahu taala ko ya ayyuhal lazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidad ila akhir al-aya nin kalan na denmisɛnnin dɔ de ɲɛ kɔrɔ denmisɛnnin tɛ san 4 bɔ denmisɛnnin ye nin aya in kalan k'a mɛn a taar'i sigi badawolo la ka kasi aya kɔrɔ ye di Alahu taala ko ya aw alsilamɛw n'aw ko a limaniyalen don ala la a ye sira jahanɛmɛ tasuma ye jahanɛmɛ in tasuma ko a dɔgɔ wɛrɛ tɛ a bolo ala bolo ka jahanɛmɛ mɛnɛ n'a ye fo adamadenw yɛrɛ dama ani gabakuru cɛnin ye nin mɛn yɔrɔ min na cɛnin kasira ka taa sigi badawolo la a bɛ ka kasi cɛkɔrɔba dɔ de taara s'a ma a san 4 a bɛ ka kasi fo a bɛ k'a kun da ba cɛncɛn na cɛkɔrɔba in ko a ma a ko ne den a ko mun de kɛra e la a bɛ kasi mun na i ma don ye don min ye a ko baba a ko n tɛmɛntɔ sera tafsirikɛyɔrɔ la bi n ye kuma dɔ mɛn miirila la n kasila ko ye aya jumɛn ye ko ala de ko alikuranɛ kɔnɔ ko aw minnu lemaniyala ko an k'an yɛrɛ kisi tasuma ma dɛ a ko wa tasuma a ko dɔgɔ wɛrɛ tɛ tasuma na ale ala bolo fo n'a kɛra adamadenw yɛrɛ de y'a dɔgɔ ye ani farakuru ko ale ye espérance min jateminɛ na ko n'i ye lɔgɔkuru belebeleba don ta la n'a ma sɔn ka jeni joona i bɛ mun de kɛ
i bɛ lɔgɔmisɛnninw kari k'o sɔɔri belebele duguma o la lɔgɔ belebeleba bɛ jeni o tumana musokɔrɔba ninnu ni cɛkɔrɔba ninnu n'u ma sɔn ka jeni denmisɛnnin jurumutɔw de fana bɛ kari k'o kɛ dɔgɔ ɲɔgɔnsɔn ye k'o don musokɔrɔba ninnu kɔrɔ k'o don cɛkɔrɔba ninnu kɔrɔ pour k'o ka jeni o tumana k'ale miirila o de la ale kasira cɛkɔrɔba in yɛrɛ y'a kasira ka segin ko denmisɛn ka limaniya ka bɔ ale ta ye walew de bɛ taa adamaden ka kasi caya adamaden ka yɛlɛ dɔgɔya k'a dɔn k'a fɔ bi bɛ tɛmɛ sini ne bɛ se a y'a bisimila وقال أيضا من انقطع إلى الله عز وجل كفاه الله كل مؤونة maa o maa y'a ka ko to Ala ma nin ka di ne ye nin yɔrɔnin sirifikɛ bɛ nin fɔ kuma caman dɛ Seyidu Sharif Usman Madani Haidara kuma bɛɛ a ko ko n'Ala sɔnna min ma k'o kɛra min ti kɛ o ti kɛ min bi kɛ o kɛra ka ban adamaden kana kɛ hasidi ye n'i kɛra hasidi ye mago salen don Jibrilu n'i kɛra hasidi ye cogo cogo cɛ min tɛmɛna n'a ka katikati ye a ta de don koyi i mana kɛ hasidi ye cogo cogo i b'i jugu parili i b'i sinamuso kɔnɔma falen dɛmɛtɔ ye a b'a den wolo adamaden ni hasidiya bilala i dusukun na nana wajuli la nzelila ndara sun hasidiya misikala zarati tiɲɛ tilalen siɲɛ 7 n'o fitini hasidiya la donni dusukun na i ti don alijinɛ kɔnɔ e bɛ hasidi dɔn wa mina hasidiya misaliya dɔ f'i ye sisan e ka t'i sigi baroda dɔ la ka cɛ dɔ tamasiyɛn ka cɛ dɔ wele ko karisa ba donna commerce la sisan wallahi a bɛ taa Chine a bɛ taa Dubai a bɛ taa Hong Kong a bɛ taa Jakarta ni hasidi sigilen bɛ e k'a ɲɛ lajɛ bani cɛ e t'a kalama fɛn min bɛ ka wari ta banque ra hasidi yɛrɛ ka taa dɔ ta kɛ wa ni burusi kɔnɔna don n'i ko karisa ka ɲɔ ɲɛna karisa kɔnɔ a bɛ fɛn sɔrɔ ɲina i bɛ hasidi kɔrɔ sigilen ma don foro camancɛ la dɛ dawolonin dama don dɛ ni donna a ka foro kɔnɔna na papa a tɛ yen o kumana nin bɛɛ ye hasidiya de ye Ala m'an kisi n'a tɔɔrɔ ma hasidi ne alhasudu la yasudu wa insada la yadum hashidi se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'a kɛra ɲɛmɔgɔ ye a ka ɲɛmɔgɔya tɛ mɛn sen na tɛmɛ ni walada ye an ka teli aya وقال أيضا من انقطع إلى الله عز وجل كفاه الله كل مؤونة ni maa o maa y'a yɛrɛ ka ko to Ala bolo musaka fɛn fɛn bɛ yen Ala b'i dɛmɛ i ka musaka bɛɛ la ورزقه من حيث لا يحتسب Ala b'i garisɛgɛ yɔrɔ la i yɛrɛ t'a dɔn yɔrɔ min don وقال أبو جعفر محمد الجوادي ابن علي الرضا رضي الله عنهم محمد الجعفر مي علي رضا دين علي أفو لو كان السماوات والأرض رتقا على عبد ثم اتقى الله تعالى لجعل الله له منها مخرجا كبا كولوني دوغما كولو نيا adatugu mɔgɔ kelen dara n'a tigi siranna Ala ɲɛ k'a jigi da Ala la k'a fɔ gɛlɛya min y'ale sɔrɔ ko Ala kelen de b'a wuli wallahi Allahu taala b'a gɛlɛya in wuli ka bɔ a kan يعني قوله تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها دابة o daba n'a bɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ garisɛgɛ bɛ Allahu taala bolo i n'a fɔ Shaki Kulubaliki o tɛ Ibrahim bun Adham don dɔ la Ibrahim bun Adham o y'a sɔrɔ riwaya dɔ y'a sɔrɔ ko nin y'a sɔrɔ a ma kɛ silamɛ ye a y'a ka sokɛ ta a bɛ ka sokɛ girin buuru de bɛ Ibrahim bun Adham bolo kɔnɔ de nana buuru tigɛ a bolo k'a to sokɛ sanfɛ ka boli n'a ye ka pan n'a ye fo kulu dɔ sanfɛ Abraham bun Adham ko a ko nin ye kabako ye dɛ a ko cɛw ma min kɛ ne na fo kɔnɔ n'a kama a ko mɛ n tɛna fɛn kɛ n bɛna kɔnɔ in ɲini a bɛ taa ni buuru in ye yɔrɔ yɛrɛ min na a fana ma kɔnɔ tiire a ma kɔnɔ fa a bolila ka boli kɔnɔ in nɔfɛ ka kɔnɔ in suruku pɛɛlɛ fo ka yɛlɛ kulu sanfɛ a yɛlɛlen kulu sanfɛ a taara sɔrɔ cɛ dɔ sirilen don a sen sirilen don cɛ in bolo sirilen don buuru min kun b'ale bolo o buuru dalen bɛ cɛ kɛrɛfɛ a ko cɛ ma ko nin ye kabako ye dɛ
ako jine adamade che ko ale adamade yere de ako ebe tile jul boya no ko ale be tile mugan ko boya ko ale kunye commerçant do de ako bandi ude ale mine kale bugo ka siri kana blaya ako ngale ti nyedo ne ako kononi do de bito kata zaban bo kana blale da kono aba kunu kononi mita la sumale ko sumale kata njongi fajila kato kono kale da kono ko bi yere kononi nana ni fendo e ale tun famano dunu ma de ko kononi nana ni buru de kana dale ma Ibrahim yere yalla ako buru ako ni buru fami ne de tado ako ese sirile mi bolu sirile me ako wa ne bi balo ne balo njogo de Ibrahim buna Adamu ya don yoro la ako daba be ala bulu abalo be ala ka gotiki naluma de hakila ko ale be ka du balo ite ka du balo ala de be ka balo nala ya ni bo ala dongo do bi dese yere koro do gotiki do be aw ka kepe akana sebeke ne mana sabe bele dun wallahi o te fu uti bele dun ne wallahi ni sara nabi jakorole jon ka ko be ala de bolo daba be dugukolo sanva balo be ala de bolo ngala bi jon fara nyanga ku bla e ka musaka kono ni sona ki kungolo jo koro ubi nafolo min dun ubi dumini min dun ala ba nogoya ngo kameleni do be ya kameleni do be muso ta bolo den ta bolo akelen se ka sigarti sanfa ka doka meku mine ko mi me ngo jumene bala wa do be utseka te sigu yere fio ubi yala geron de la cha obe deuxième na abe premier mi abe deuxième mi nga teni charbon wara amaseka soro ka san ka soro muso ta bolo den ta bolo nyana mayo betede ko na yi soro adala kala bi deme aywa وقال هاتم الأسم التوكل على 4 أوجه mogo ki jigi seme ala la hatam bun asam ko nani dedu abi sigiro man nani de la folo التوكل على الخالق mogo ki jigi seme da fena ثانيا التوكل على المال ki jigi seme warla يقول ما دام مالي كثيرا فلا يضرني شيء do ba fo de ko kan wari ntone bolo wallahi ne mogo tisi adama de makano fo wari fendo de zabane do abi anon fond do abi yele jiri beka na bando sera bi ban warti cha banima Allah ya ti cha banima aha na miliyar bi ki bolo shini fuiti bolo be fenti bolo shini wari bi bolo ni dimba no nyen famu o bin no ya o da ngani bora mi ngade no fe bi furla iti nyen nga ka dine na wallahi na chokoroba jeni ay lay kamara no welo lu de furu bolo mawe nu tara mi nga de nyini lay e de blala kana nga de nyini ko anga cheni yara mura nga be mbara la de ni jeliga ko chei ali kungo borashin ko mina do bi di doyen na jakarta adogoni bita onkom wa balmanke do fono be français ay no kana table wero bi welo ko mana ko aw kunna na me de nyini amaboa nga burama nu nana de nyini ni ko ambura nga rebe mbara le ko abe misiri wele ke misiri wele na musu wa fi ko hakila bu yere fe de ko la nga utade misiri wele kata o kata soro misiri wele la baraji misiri wele baraji me misiri wele la no jirali la ibi bara bla kana misiri wele dado mi nda to misiri wele mani mogo yo dimis iba kion kina iba soro chokoroba do de doni me misiri wele jeune te afe aya akili to alala diela tige feunde abi yala ma bi fembi bolo shini fenti bolo ni famu de aya ثالثا والمتوكل على النفس مامي يا جيدا ايرن نيكا يقول ما دام جسدي صحيحا فلا ينقص مني شيء دوبا فوكو كان فركلو كنيا تو عليلا كو علتي سرافوين فهذه ثلاثه توكل الجاهلين اكو ني جيغي سمي ني دي جاهليه توكليه رابعا المتوكل على ربي نانينا مامي يا رجيغي سمي alaka يقول لا أبالي أصبحت غنيا أم فقيرا فإنما يا ربي يمسيني كيف يشاء ودي با فوكو علي دوغو ساجيرا علي فانتاينو علي دوغو ساجيرا علي ورتيو كا بكا من غدالا كو على كا كتيدرو
o de y'a to nabila ya ayub nabi ɲuman don alayhi salam a banana san 10 ani san 8 san 10 ni 8 na sufɛla man di tilefɛla man di a muso 3 furu sala a ka muso fɔlɔ muso y'a ɲininka a ko i tɛ sabali wa i ka ala deli wa ko ala k'i kɛnɛya a ko n bɛ ala deli ala ka n kɛnɛya ne o an ma se o waati ma san 10 ani 8 bana ne yɛrɛ si bɛ san 80 na an ye san 10 ni 8 de kɛ bana na an k'a to ni bana sera san 80 ma an bɛ ala deli i ye wale ye ko ni bana sera san 80 ma ko a sera ala deli ma o tuma na donc adamaden ka limaniya dɔrɔn ni fɛn fɛn b'i ka a ɲɛfɔ Alahu Taala ye kan'i jigi da bana tɛ jugu ye bana bɛ se ka kɛ jurumu yafa ye maa dɔw mana tɔɔrɔ bana na k'a tɔɔrɔ bana na duguba kɔnɔna yɛrɛ ka fisa o n'i mɛnna burusi kɔnɔ na bana na i tɛ sa joona o b'i kɛ suba de ye ko a ye maa minnu baara a ye dabali kɛ maa minnu na ko ala bɛ k'a tɔɔrɔ fɔlɔ k'a sɔrɔ o tɛ bana jurumu dɔ de bɛ jɔn ni ala cɛ o jurumu ninnu dɛ tant que n'o ala bɛ o bana dɔ de da i kan k'o k'i ka jurumu yafa ye o tuma na n'o jurumu yafala i bɛ sa tɔɔrɔ dɔ de bɛ ala bɛ o da i kan seku dɔ fatutɔ a y'a den wari bɛ den bɛɛ bolo se bɛ den bɛɛ ye a ye denw wele a ko ne b'a fɛ ka fatu mɛ fɛn kelen nege bɛ ne na ni den min y'o ɲini ka na di yan n k'o min n ka sa n bɛ dugawu k'i ye o ko ba k'o ye fɛn jumɛn ye a ko ntɔmɔ nɔɔni ne ji o waati y'a sɔrɔ an tɛ ntɔmɔnɔ ko tile la ntɔmɔnɔ periyodi tɛmɛna mɛ a cɛkɔrɔba fatutɔ ko k'ale bɛ ntɔmɔnɔ ji de fɛ ka sa yan'a ka sa walayi denw ye bolimafɛnw ta ka diɲɛ yaala fo ka taa se ntɔmɔ sɔrɔla yɔrɔ dɔ fɛ mara la u y'a san wariba la ka n'a nɔɔni k'u ka cɛkɔrɔba wuli k'a jɔ a sɛmɛ u yɛrɛ la ka ntɔmɔnɔ in ji kɛ buteli kɔnɔ k'u b'a kɛ cɛkɔrɔba da kɔnɔ sɛ dɔ panna pago ka taa buteli gosi k'a ben ntɔmɔ bɛɛ bɔnna ko a filɛ nin ye n'an ko an bɛ sɛ in kɛ cogo o cogo nin t'an mɔnɛ bɔ bilen hatifu y'a f'u ye ko non k'u kana fɛn kɛ ko cɛkɔrɔba sara n'a nege min ye dɛ ko ala y'o de kɛ k'a jurumu yafa jurumu dɔ de tun bɛ cɛkɔrɔba la ala bɛ fɛ k'o jurumu yafa k'a sa n'a nege dɔ tolen ye a la tɔɔrɔw bɛ ten de وأوصى الله موسى عليه السلام بخمس كلمات نبينا موسى عليه مكان يدورو دي فاي أولا يا موسى سك برزق المضمون ما دام خزائني مملوءة أبدا أكو موسى داني على كغرسغلا أكو ني على كغرسغ سوني تابا ni karamogo sa ma million gelen ngala Qur'an na est-ce que o ye fembo elawa o ma million gelen be Qur'an kala be kun fale do mais a bora e min kono est-ce que a fembo ala bo ala tabetene soni te fembo ala kaminana wa ali mao ma be fono ni etse ma sona madara ni ala bi songa barka do ka sorola adun demaya tigu fɛn bi ɲi hinɛ a ka denbaya la ka to ka dumuni ba tobi k'a dun a y'a kɔlɔsi a du si tɛ sa kungo na ثانيا يا موسى لا تخاف سلطان ما دام سلطاني موجود أبدا الله تعالى ko Musa kana siran fanga ɲɛ siran ne ala ka fanga de ɲɛ ne ka fanga de bɛ yen maa bi faama bonya ala ko ten ko an ka ɲɛmɔgɔ bonya mɛ kana sira fanga ɲɛ ayi non kana sira faama ɲɛ a bɛ fɔ juge min ma ko procureur a ka di to tulo la dɛ a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko masakɛ a ka di tulo la dɛ mɛ walayi nkalon de don tɔgɔ singanen don a tɔgɔ tɛ fiyewu don min na ni Alahu Taala ye jɔnw bɛɛ lajɛlen jɔ kiyama don ka adamaden o adamaden bɛ yen n'o ye adamaden a bɛɛ jurangolo don gari sirilen tɛ muso la kurusi tɛ cɛ la a bɛɛ jurangolo don kamanagan fɛ si ɲɛ tɛ si ta la ala bɛ ɲininkali k'o don limanil mulk ko jɛn de ye masakɛ ye maa tɛ a jaabi o don an ka masakɛw sigilen bɛ o b'a dɔn o don de jaa k'olu tɔgɔ kun ye masakɛ olu tɛ masakɛ ye procureur ale de nin procureur n'a y'a bila n'a k'i donna ka sɔrɔ i donna n'a ko i bɔra a ye kalo da yɛrɛ la mais lahara a bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ ala bɛ min fɔ a ye a b'a dɔn kalo dara ala ale tɛ a b'a dɔn ale tɛ don dɔ la
o de ka di a bɛ a sigi chaise kan chaise bi munumunu n'a ye a bɛ munumunu n'a ye a bɛ munumunu n'a ye don dɔ la nin finifin bɛ bɔ a la ka kurusi ninnu bɛɛ bɔ a la ka finijɛni kɛ ka sen n'a bolo siri ka taa bila alimami ɲɛfɛ o bɛ tila ka seli a kan ka taa bila kaburu kɔnɔ. Dugu jɛlen sɔgɔmada fɛ u nana alikuranɛ sanuma kalanni sigi sen kan an ka karamɔgɔba ka dalala la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka ustaziba n'o de ustaz Bayini Senpara ye n'o y'an ka ko labɛnbaga ye a ye dakuruya 2 min fɔ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulilayi rabbil alamin nin ye an bɛ nin kɛnɛ sanuma in sigi ala barikada de kama adamaden mana hɛrɛ sɔrɔ don min na o don bɛ to i kɔnɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a cira ala fɛ ka na bɛɛ de ma kira dɔw cira ka dɔw kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ a cira olu ma mɛ ni kira kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ de ma o nana diɲɛ na don min na an ye hɛrɛ sɔrɔ o don na o tuma anw yɛrɛw fana ye nin kɛnɛ in sigi k'a kɛ ala barikada ye k'a dɔn k'a fɔ anw fana ye seyidul wujudi ye min ka fisa dafɛn bɛɛ ye n'o ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a nana diɲɛ na ka bɛn ni nin don in ye n'o don ɲɔgɔnna sera an fana ye hɛrɛ ale min jira rahmatan lil alamin bɛɛ ka hinɛ kama an ye hinɛ sɔrɔ o don min na n'o don alhamdulilayi an bɛ ala barikada o don o tumana ka an nisɔndiya o don ka muguri o don ka kuranɛkala caya o don ka tasibilaw kɛ o don inshallah kɛnɛ yɛrɛ sigi kun ye ala barikada de ye nafa min bɛ nin kɛnɛ in sigili la a nafa ka ca dɛ a belebeleba ye jumɛn ye Allahu Taala ye alakira ci a nana nin don in na n'o ye arabiul awal kalo tile 12 ye a nafa dɔ ye jumɛn ye a bɛ kɛ sababu ye alakira ka tariku o ka dɔn kira yɛrɛ balona cogo min na a ye a ka lamɔ kɛ cogo min na ani jogo minnu bɛ alakira la nin don ninnu mana se an bɛ o jogo de fɔ denmisɛnw ye o kumana kira yɛrɛ balona cogo min na ka taa se a ka soma yalama ma o kumana o ka histoire an b'o de fɔ adamaden o adamaden n'i tɛ se k'i ka diinɛ histoire dɔn i tɛ se ka kuma i ka diinɛ kan o kumana baasi kira a dɔ ye jumɛn ye an y'a ye k'a fɔ kira ni maa bɛɛ lajɛlenw jɛra ani silamɛw sigira ani kerecɛnw sigira ani yahudiyaw sigira bɛɛ sigilen bɛ bɛn kɔnɔna na u ka tɔɔrɔ tɛ se silamɛw ma silamɛw ka tɔɔrɔ tɛ se u ma o kumana donc n'an y'o o kɛ o kumana n'an y'o wajilu kɛ mɔgɔw ye nin don ninnu na mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ vraiment kira yɛrɛ de ɲɔgɔnna tɛ a bɛ kɛ sababu fana ye mɔgɔw bɛ alakira dɔn n'a ka tariku ti fɔ ɲinɛw bɛ k'a kɔ o kumana donc ale yɛrɛ dun cira de ko li tatmimi makarimil akhlaq jogo minnu dogolen don n'a tunutɔ don k'o jogo kurakuraya n'an y'an da de o kumana jogo ninnu ɲinɛmi k'o kɔ o kumana o y'a nafa dɔ ye a nafa dɔ ye n'an y'a kɛnɛ yɛrɛ sigi dɔrɔn an bɛ don alijinɛ yɛrɛ de kɔnɔ o de ye ko yɛrɛ ye ala yɛrɛ yafara jugu dɔ ma k'a bɔ tɔɔrɔ so kɔnɔ k'a bila nɛɛma so kɔnɔ a ka nisɔndiya kama ni alakira ye n'o ye alakira yɛrɛ binakɛ dɔ Abi Lahabin k'a sɔrɔ soran jiginna a yɛrɛ tɔgɔ la k'a neni sora min kɔnɔ nka o bɛ na ta a ye nisɔndiya ni alakira bangeni ye ni alakira bangena don min na n'o don ɲɔgɔnna sera ala b'a fɔ a ye cɛ in bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ a k'a bila nɛɛma kɔnɔ k'a sabu kɛ nin don a nisɔndiyara ni ka kɛra ye o ye kafiri ye o ye dɔ sɔrɔ o hinɛ na jango anw minnu ye muminu anw minnu ye silamɛw ye o kumana anw ta kɔni ti fɔ n'an y'a kɛ an bɛ don alijinɛ yɛrɛ de kɔnɔ wallahi an bɛ folikan min s'u ma mɔgɔw bɔra ka na fa bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na an yɛrɛw fasolakaw banabakaw abijankaw nana a tɔgɔ ko di jamana caman nana an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka barika da k'u bɛɛ lajɛlen ka Alahu Taala deliw ye an ye nin kɛnɛ in sigi hɛrɛ la yarabi ala k'a wuli hɛrɛ la minnu nana an b'u fo k'u barikada u nana bolimafɛnw na u bɛ sigi bolimafɛnw na fɛn min u natɔ sɔrɔ yarabi u kana u tatɔ sɔrɔ an b'u fo k'u barikada ni adamaden ye wele n'a y'i ka wele jaabi foyi t'i bolo i ni ce a barika kɔ inshallah. Alhamdulillah komi kun y'a fɔ ka kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na nin kun ye an ye Uchalakaw fe quartier la n'an b'a wele Amdalaye alakiraba kisi nɛɛma ba ye a ka bangeni yaɲaɲa Kucalakaw ka dangelen fɛ n'o de ye asubunallahu wa ni'mani wakilu morikɛ ye Bayini Senpara nin ye laada ye san o san a bɛ nin kɛnɛ sanumanba in la nisɔndiya ka fara ala ka jɔn ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan walasa ka kɛ tari ko y'a ye alkiyama jɔ don ani silamɛ jama bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ ala ye ɲinata yira na hɛrɛ la cogoya min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na basigi ne bɛn ni kelenya ala ka sabati an ka jamana ninnu kɔnɔ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔ ka dugawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na صلي على سيدنا محمد
سيدنا محمد وسلموا كيرا كيرا